ani maliviyatana mudula farada sabonima o kuna suna ame sabonimana shogomadu bandu amadu ne ala sona akalla day jumeni o de ka o ka jema kibaruya doni min ala yo dama ka jema kibaruya kula o dama de islamiyya doni ala yo o min kalifa ala fana o kuna abe bo fana ka adama to kibaru ka islamiyya doni na o kuna suna anana ne ala sona mudula ka sama kana nyingali temo ala kalo belebele ni no ye sungalo ye o kuna abena do walma anga fo ayre do na kawa o kuna suna anana kana shogomadu nyininga sungalo yi ni ala soro yalama bi do silamɛw ka tɔbi ala silamɛw ka cogoya la sunkalo in kɔnɔna na u ka fini don cogo que ça soit u yɛrɛ ka lamagalamaw cogoya ni sɔrɔ ko yalama bi do silamɛw ka lamagalamaw cogoya la sunkalo in kɔnɔna na an nana ka na a ka walawalali kɛ an ye o ko ninnu na bamanankan cɛɲi na komi a b'a dɔn ni o ye cogoya min na ka kɔrɔ o ko tɛmɛlen kɔfɛ an b'a ye réseaux sociaux sanfɛ bi ka caya an bɛ k'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ ka fini suguya dɔw don k'a kɛ i n'a fɔ silamɛya bɛ fini don cogo min na u bɛ fini don ten mais i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ka ko wɛrɛw kɛ fini nin jukɔrɔ min ni silamɛya tɛ taa fiyewu o kɔnɔ an b'a fɛ balimaw an b'a dɔn a ka walawalani kɛ an ma o ko ninnu na sugu na o kɔnɔ an b'a fɔ an ka kudu an ma an n'an ɲɛ jɔyɔrɔ ko assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب مغفر ونكر وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب غرم من الأسراب وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب جهنم الجحيم وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب في الأسار وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب الهتمات وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب منكر ونكر وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب غرم بلا زراكم وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب جهنم الجحيم وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة كنت الوهاب. يا الله يا جبار يا قهار يا رحمن يا رحيم يا خالق يا جبير يا غفور يا قهار يا ذو الجلال والإكرام. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. أمبلما الإسلام عليكم السلام. ويفتولي ميجا بانغو تي في sabunuma media Shego Amadou officieli nga foli be awye ade ko boro ko fe maw ma abonné le ben page o ka banu Amadou Bawye ka boka gira awla ni sungalo ina amina choka telefoni la blaye ka ka shugo fo ay fu falaki ni ala sona aba labe ko kono natura ka page nunu suwi o dobe ana beli shugo nunu ye amina ka shugo dama shugo ni je mawo mai shugo minge faji kono fili wala kadiye ibi ka shugo gardisa ka boro bu fe kono wali sabu ma media wali ma telefatula media wali ma Balingo TV wali ma Shego Amadou officiel ala sona ibe ni ka shugo soro ala kira Muhammadu kanu kama ni sungalo belebele nana jara awno kanu kama aman zegaro bodomo do sun tigali ko ninga usuku damo ala kama fu falaki ene ka sungalo bolo ma fara kadi ala ka jonmo ma ayala bena ka shuku ya ka blay ali shuku ma fo ay bi apali zala la sade sungalo na domo na ma desamo kai iye ni nga kuma mununa iye ni nga kuma bawla sungalo nana sungalo kira wajibiya ala kira mandonga
wali ala kira mando munun temena ka ko awni ka kara wajibiya ru ka chomina ka klara ka ke wajibiya awnga ko mi ulu choya akolla alla kum tatakuna ma fota ko dobe ko ala ka dawmunya ni mai bana ala ka dawmunya o islamiya ere mene ko ka ala ka dawmunya ni ala ka to ka nyogo ini ala tna nyogo ni ini ala ka jo ne ko no ay ala ka jo ala e muru fo ko ko kay bo kemme ko en fama e ala ka jo yere ni wallahi mo ala ka da o be ala ka jo mero de la bare ina ala ye ha ay ini ala tna no ay mo do ye ko nge ba fo ko ala woni ala yere de bina no ay ka ala ka da o tewo ala ka da nye ma wero di sumalo do le fle gesi be femo fene jija kana sisila be nyoma non te sunti ye sikatena fini don jogo yala nyede fle armade nyede fle nyede ka jenaya bi hakilina ka jenaya be miri maka ka jenaya be bo sungalo la bara de fle ni ala ka jomulo mo chama mulo ka le suna ka kungulo ikungulo bara milingi disali la ke shune mo abe ngalo di parce que be shu e ta yoro mo no ka ko itma chugo e munu ye itama chugo e munu ye fini donde me ka fer far kolo la far kolo dunga kuma bo sisa gumushi club be hijabu la be ko munisipu wallahi munisipu do gumushi chesi lewu ha ka chesi wallahi kwa dishi bonya te mingo abo bonya dai kun kala ki chesri ka kala ka fleur flet pla i to kun flala gumushi femo femo kila sumalo ina bara bi bulude ani sumalo de mate arabu ya dulli arabu sigatala na kwa be ala kula ay do ala mambe ka kuma ye shego amadu sidibe balgo amadu ne o de fiye ni mami chena ni ko tinya ko bi bulu sigatala ni binde donga koro e ka ni ngali ke ko ye shego amadu do menatia adonka amuso baracho bebe aya Fumuso nani iti chedo dugolo ka nje nyogona mbade na kapse ka fo mbena ni 2 metri keme abeka tama se na ikloyi ala mi fo ni de do ese ni wajira ne kilinga bon wajira au beka silame ana de afara ala kire ya ayo hannabi ako ya na kanabi ma ko kulli afu ni ziwajika afo ifumuso ye wabanati kai ka afo idemuso nyana femi gelera klakraba muhammad sallallahu alaihi wasallam ka fa fumuso ye o ka fa demuso ye wadi sali mu'minina ko ka fa silame muso ye ko lu demuso bala bari alakira demuso kirala e demuso na wala wala kre alakira demuso forala yorna e barna muso na wala alakira demuso forala yorna sallallahu alaihi wasallam e do muso na wala ki ka fu ye alehena yudnina min jalbibihina ku ka fini do ku sutura ka to nyenda duda na kadi ye nyere datu na kadi ye gare du sikatala me gando ni nyenda tu ni o manga o te haramu nga dinana no ne ma mi o foko wala o yesla be ya ko dum de bari alakira sallallahu alaihi wasallam wa shi ma foko abo alakira ka sotu ku nye bole ku do yo kala makala e o kala mi ka fu nye bole ku o alakira dungo ka de tira on mo la dige ko mai islam muso alakira fu muso la dige ga wole se le ka wole gulo fu la si nye datu ke ba ki do la fani mami ti alako ni mami fana ya do ka nye budadi daire wani ma ba shi ola ni fe fly me ko mi mo mi se li to yi gulo fu la mi fa ko mi mo mi se li to yi gulo fu la fana dige est ce que ba shi be no mi mo wala meni nyele era datu abi kishi ko do mo surtout je keleme yoro mina je keleme jahiliyat ledi ni ya islamiya be bato ba ira be mamu nkira ka be islamiya udi ebe mamu nkira suku ni bamo katala kateme sakaka woni klo ke be dune no ke saka ni boy nye datu bashi to lawo o kuma na ni bara ina mikma mi no fe afola ko alakaba mamaru ka afa muso ye ku ka disabri ana demso ani islamiya demso anu muso wallahi ku ka disabri ka to seliji mine yoro ani singlamu boy be asura sisa seliba de chama me o ka disabri wati kalo idea bon femme decide ko so dugu ba bo decide ni woro o ta e tuguni anga jamana be yoro mina
laïcité de ou bien a bɛ fɔ cogo di laïque wa ou bien laïcité voilà o t'anw ka kan ye donc sisan ne bolo bɛɛ bɛ se ka kun jamana la o de don mais anw diinɛmɔgɔw ka laïcité ka nafa dɔ ye min ye anw ka jamana yɛrɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka se k'a jira anw na anw ka diinɛ ni mɔgɔ min y'a ladege k'a fini don cogo la silamɛya fini don cogo tɛ fili o ni chrétien ka hakɛ to ni chrétien muso ye disa don sa a b'a don a ten na ta k'a kɛ tan k'a ka disa bila a kɔfɛ peut-être tulo bɛ kɔfɛ n'i y'aw ka disa don cogo ye i b'a dɔn k'a bɔ ɲɔgɔn na bon chrétien ɲuman bɛ disa don ka ɔrɔbu don fo ka jigin a tɛ kɛ ten voilà mais anw ka disa don cogo anw yɛrɛ de ka kira ko salasari ma ko k'a don ka i tena minɛ k'i tulo datugu ka jigin tan n'a yɛrɛ ka di ye k'i ɲɛdi yɛrɛ ta baasi t'o si la o donc sisan anw ka laïcité yɛrɛ nafa ye min ye jamana yɛrɛ k'a jira anw na ko ninnu ka laïcité an kan k'a kɔlɔsi fana o ye jumɛn ye ni anw ka disa yera mɔgɔ min na ka tila k'a ye disa in bɛ la i taara disa in tiɲɛ k'a tiɲɛ k'i kɔdɔn diɲɛmɔ n'i ka telefɔni ye ka i dɔn i kɔfɛla k'o dɔn ka tila k'o filime diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la diɲɛ ɲɛ b'a passé la bon fanga k'a tigi wele kɛ fanga kana sigi k'a fɔ non fɔ silamɛw kana plainte kɛ non n'i m'o kɛ dɔrɔn bon laïcité i kana k'i ka jamanaden bɛ ka hakɛ kɔlɔsi ko in bɛ yen laïcité nafa de ye nin y'anw na ni nin sera ka kɛ dɛ voilà ni nin sera ka kɛ o kɔni min parce que a fɔra an ka hamiw fɔ an hamiw de man ka fɔ bon ni nin sera ka kɛ dɔrɔn anw ka laïcité nafa dɔ ye nin ye anw na ni mɔgɔ min ye i bougie bila ka bougie bila k'a kɛ komi i bɛ mɔgɔ dɔw ye bi i b'a wele ko Bakary Sidiki ala n'a bougie kama mais i bɛna kan dɔ mɛn a da n galila ala la e t'i kira bɔnna suma n'a ye voilà bon ni mɔgɔ min ye o façon kɛ ka tila ka bɔ ni sira dɔ ye k'i bɛ lagosi ta ka se diinɛ ma bon k'an ka nɔ minɛ mais anw tɛ se maa min bɛ se k'a kɛ o de ye jamana ye o jamana de bɛ se k'a kɛ bon an fana bɛ nin fɔ o y'an ka laïcité nafa ye n'a ma ɲɛ ni jamana kɔni ye laïcité ka ban an ka fa an b'o de fa hakɛ mun kan ka k'an ye nin y'an ka hakɛ dɔ ye an ka fini don cogo mɔgɔ kana tulo kan an ka kira dasi bila cogo a n'a fɛnw maa fana kana tulo kan i bɛ dɔw ye n'i y'a ye dɔrɔn i b'a wele o yɔrɔ bɛɛ ko i b'a wele dɔrɔn ko Abdula mais a bɛ bɔ ni ko dɔ ye e bɛ kasi quoi mais o ye maa sugu jumɛn ye voilà bon bɛɛ b'a fɔ ni i ye mɔgɔ to yen bɛɛ n'i si bɔ cogo don tɛ bɛɛ n'i si bɔ cogo don mais ni ala ye si ɲumanba in d'i ma kana taa fɛn wɛrɛ ta ala bato si ɲumanba in b'e la mais foyi t'i da nɛni jugu kɔ ala ye da si ɲumanba in b'e la foyi tɛ e la fo ka diɲɛ burujali dɔrɔn ne ye foyi tɛ e la fo e de bɛ dɔn kundaw ni fɛnw na k'i yɛrɛ lebu yira nin dasi ɲumanba in b'i la wala donc n k'an bɛ olu de ma n'u yɛrɛ y'a faamu u bɛ n'a fɔ dɔrɔn ko nin ye min fɔ wala ko tiɲɛ de bon chrétiens ka droit de facogo o b'olu yɛrɛ bolo n'olu fana y'u ta fɔ olu fana laïcité diya ye nin ye anw bɛ ko an ka jamana in kɔnɔ tan de an bɛ kun tan de bɛɛ ka fa ka kɔlɔsi n'an t'a kɔlɔsi baa yɛrɛ ni bɛɛ ko i k'i ka hakɛ ɲini o ma ɲi dɛ tigi bɛ jamana la wala jamanatigiw de an ka hakɛw di baa ye an ma sariyaw t'u olu de b'an ka hakɛw d'a ma mais mɔgɔ kana fɔ k'i b'i ka hakɛ ɲini i yɛrɛ n'i ka hakɛ jagoya ɲini i b'a fɔ dɛ n'i y'a fɔ jamanatigiw u b'a ta k'a filɛ o wala mais ni e ko k'e b'a ɲini dɔrɔn ni bɛɛ y'i ta ɲini a tɛ ɲɛ dɛ nci y'a ta ɲini njɛ y'a ta ɲini koniba y'a ta ɲini njɔ y'a ta ɲini a tɛ ɲa bɛɛ ta tɛ sɔn donc ne fɛ n'a y'a ka laɲiniw fɔ dɔrɔn jamana b'a faamu donc silamɛw ka laɲini dɔw y'o sunkalo in na n'i ye sun don sisan ka bɔ n'i ye sun don ka bɔ n'i ma kɛ cɛkuru gɛlɛn ye i bɛ bɔ sun don anw ka problème min yɛrɛ bɛ anw yɛrɛ ka selibaw de bɛ ko in kɔnɔ kosɛbɛ i bɛ npogotigi o npogotigi labɛn de ye ka débardeur don a kan na wali bodini a falen tɛbɛtɛbɛ namasa b'a kun wali asɛti kɔnɔ lemuru b'a kun i y'a mɛn walima kangalibaden saba mais i b'a kole k'a mɔ 16 heures waati ka bɔ ka bɛɛda minɛ ka bɔ ka bɔlɔ minɛ ka don cɛw ni ɲɔgɔn cɛ minɛ i tulo b'a la a n'a taama cogo sa walahi n'i y'a ɲininka i b'a fɔ
demo eto wa aba fo Fatima aya wala e ba ni eto wa Fatima eto wa Maryam eto wa Ami aya eske aba habsiga e fato wa aba fi Abdoulaye bo yoro be shi ga kashiti sigatala e fi ya fam tiens bo ko yi to to anga mo o kadala tiens anga mo kadala no islame wi ko flebara be mo wala na ni yete sigatala an flele di sigatola de donc dine la ni an grata mo mo be ka yala ta demuso la bolo bolé ma bébé ka bo dumi ngono bato le be ka du goro muso ba seri be no fa aya choroba seri be no fa mais demuso no be la bo me fi jugoro boy bi jomunu yesa bi do tama gulole sisa do gulole sotra mo kala do be garu lo ibu yetu budawa kalo na yi abba abe mo ta ba mo be mo ta fa mo kaneni aya ha obi ke ma di medu 14 heures plein c'est les heures plein sigatala wala ko dan dre wallahi sigatala nichi mais e ga ni ka bani aya e ba ni ka dre to bo am singa foti ne abo wallahi sigatala to ka fodro yani ka foni galo ye mo ko de una mo nu de una mo ka mo de una bare pana sari ke femi no dro sungalo be la duko aya tegla meda ka ali leste mi fleni yo kuma fo sa aya fama bi se ka fo sa bo mo shi kana fo ibi islam o ka hijabu do ki be ko su do ke na nyi ya la me ngabade na ba do fama mi fle sa o bi se na ji la fama mi sisa la yo tedi ko tunga di shifu nye jane re tashi do sigarati tajuma sigile angle sigati de charo ka tasuma charo ka do sigati nto wa do caravan rotmani golden hotel golden samoris ani atol no morango adu o de do ambege njoro ka tasuma tike ko bla alaka mais il kɛlɛ k'i sigi ni sigarati yɛrɛ ta juruma ye ta jurukisɛ b'a la ka taa bila kolondaga kɔnɔ a ye kolondaga n'o min fa ye kɛrɛman tɛ bɔ yɛrɛ bɔn faamaw nan'o la jɔ vraiment ne yɛrɛ de nana bɔ nin kun kala ne tun t'a ɲɛ walahi u bɛ fɛn na jɔ a kɛcogo ɲɛna wa an denw ka jɛ a kɔ ala kama u jɛ in n'a kɔ an b'u fo quoi fanga ye nin baara min kɛ nin ɲɛna dɛ machine tɛ se farikolo ka bana a ɲininen tɛgɛ fila la k'a dun machine tɛ s'a bana kɔrɔ donc y'an ka denmisɛnw kɛnɛya ala ka barika don o yɔrɔ in na an b'o dugawu k'u ye o kɔfɛ min kɛ ka tugu ko sisan ko ninnu na n bɛ kuma u ye toujours jamana ye jamana k'i mago don ko ninnu walahi an ye papiye in kuma min anw y'a kuma mɛn quoi komi anw t'i kɛ a kɛnɛw kan parce que ne b'o fɔ bɛɛ ɲɛna ne de ye Bani Muhamadu ye jamana bɛɛ tulo bɛ na voilà ne bɛ Mali kɔnɔ min faso défend mais Mali ko ninnu bɛ don k'a bɔ n ti foyi kalama voilà ni maa tɛ se k'a kuma la bari i b'a sɔrɔ ne ma se o ma fɔlɔ voilà mais ni sera a ma ala sɔnna an bɛna ɲininka o voilà an bɛna ɲininka mais ma se o ma fɔlɔ o de kama mais ni ye tiɲɛni min natɔ ye wali ko min ye n bɛ se ka min kɛ n b'o de kun n'o tɛ a ko ninnu anw ti foyi kalama a la mais n'anw ye min ye ne o kɔni bɛ se ka jamana in sini dɔrɔn anw b'a fɔ de taara o diyara an ye n'an ye min ye n'o dilara n'o tɛ ɲuman ye fana bon ni bɛ se k'a lajɔ dibi la n b'a lajɔ n bɛ se min na mais k'a fɔ k'an bɛna bɔ ka fɛn kɛ dɔnnibaa hakilima tɛ fanga lakali dɔnnibaa hakilima tɛ fanga lebu n'i y'o kɛ kaban i ka dɔnni kɛra dɔnni lankolon ye ala ye dɔnni da ka faama da ka nafolotigi da diɲɛ gulolen b'o saba de bolo dɔnnibaa n'i sera kɛ ko la e bɛ ni tɔ fila bɛɛ mara mais kana fɔ i bɛ nin tɔ fila in k'a fɔ i bɛ fanga minanze walima i bɛ fanga jɔyɔrɔ ɲini n'o yera dɔnnibaa la kaban i ka dɔnni kɛra i bolo dɔnni lankolon bari hakili t'e la n tɛ hakili min bɛ kɛ dɔnnibaa la o ma ka ye mɔgɔ wɛrɛ la o tuma na fangaw u ka fɛn fara sisan ko kan ne bɛ nin ɲini bi anw yɛrɛ ka silamɛw k'u hakili to kuma in na ni silamɛw ka fini don cogo ni mɔgɔ min ye hijabu ɲuman ta
ka kɛ i la ka tila ka dɔn ten ka tila ka kɛ i ye cogo dɔ la n'a ye a ka kɛ komi i fana ye i bɛna na ni dɔrɔgu ye o k'o kɛ quoi ne b'o ɲini u fɛ siga t'a la est-ce que ni tiɲɛ wa ne b'o ɲini tiɲɛ u k'o maintenir fana quoi kosɛbɛ i y'a faamu n'o kɛra anw bɛna an yɛrɛ dɔn n'o kɛra anw bɛ s'an denw na ne fanga sen donna la sisan c'est à dire n bɛ ka ko in fɔ min kan dɛ fanga dutigi dɛsɛra dɛ anw dɛsɛra foyi fanga ne fanga sen donna la sisan baara banna pewu dugu tila ma fanga polisiw bɛ patrouille min kɛ a y'a f'u ye ko n'u bɛnna ni gurumusi-tigi ye min mɔtɔ tɛ misiri la fo a bɛ sijabu don a bɛ kɔkɔ la n'a y'o minɛ a y'o ka jangata doublé est-ce que ni tiɲɛ kan ka kɛ tan dɛ n'a ye min minɛ o waati e pusi ɲumanni e kɔlɔsi bɛ e dufa kɔrɔ e bɔtɔ don min i bɔtɔ tɛ misiri la a y'o fana ka jangata doublé silamɛw nin kana digi a la dɛ n'a ko an ka ala ko kɛ a y'a ka sɛbɛn ko ye sumalo bɔlen tɛ nin yan fana an ka fɔ baraji bɛɛ kɔ a ye nin lamɛn ka ɲa an ka sumalo kɛ ni a sɛbɛ ye i y'a faamu ala ye dɔw da ni sumalo belebele da ala kuta cogoya tɛ dɔw bolo fo sumalo yɛrɛ bɔlen denni dɔw su bɛ ka kɛ sisan cɛw kan ala ka n'i ci n'i taara i ka diɲɛ ni lahara cɛ b'i bolo sumalo bɔlen filɛ nin i bɛna fini don mɔdi ye sisan i tun bɛ min ye k'a sɔrɔ sumalo ma se fini o fini bɛ muso dan yira i farikolo dan yira ala y'a haramu anw ka diinɛ in mɛ mɔgɔ minnu b'a fini don anw ka mɔgɔw don silamɛ yɛrɛ silamɛden anw ka silamɛdenw de ka ca selibaw olu denw b'a la a ka ca seko ni dɔnko olu fana u k'u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ anw ka ɲamakalamusobaw tɛmɛna yan minnu bɛ fini don ka bumu an'an ka dɔnkilidala dɔw tun bɛ yan u bɛ finibaw don Sali Sidibe Uba Sidibe a dɔw balolen b'an bolo yan e de n'a ka fini kurunin ye dɔw la anw ka bugunikamuso in u bɛ fini ɲumanw don finibaw datugu ka tɔgɔ di Mali ma jamana bɛɛ la o ma kɛ yan mɛ sisan dɔrɔn a dɔw jamaba kɛlen ka sali fɛ n'a dɔw labɛnnen bɔra ka n'u jɔ i b'a fɔ jama sigi bɛ min kɔnɔ na k'o tɛ nin ye dɛ i bɛ taa sɔrɔ jipu min bɛ nin ka nin tɔɔrɔ koyi i ka diɲɛ ɲini i b'i ka diɲɛ sɔrɔ mɛ ne bɛ ka sini de d'i ma wa sini sɔrɔli o de ka nɔgɔ i ma diɲɛ bari an filɛ yɔrɔ min na kun bɛ n'ale hafa i jɔlen don don dɔ i bɛ da ne bɛ da u bɛ da ninnu bɛ da an bɛɛ bi da n'an taara a tɔ bɛ to jumɛn ye o ye bɛ ka wajibi wɔrɔ bɛ ka suri jɛla dɔ de fila donc e se t'o la non ne bɛ ka nin fɔ nin b'i degun i ka diɲɛ sogoni nɔfɛ i ye fɛn sɔrɔ villa ni kelen wali i ye fɛn sɔrɔ sangasoni k'o foto nin ta k'o yira diɲɛ la wa a banna wa i sara don min na kaburu in foto nin mɔgɔw bɛ siran k'a dugu ma donc cɛ fɔtɔ de yɛlɛ jamaba bɛɛ t'i sigi ka maa min kɔnɔ pièce yɛrɛ mɛ miliyɔn caman b'a bolo a bɛ bɔ ka na finini min b'a cɛ rɔ ala tobilen tɛ wulu fa voilà bon a lajɛ kalo in b'o la kalo bɛɛ b'o la bon ne bɛ yɔrɔ la mɛ i b'a dɔw ka musokɔrɔba dɔw ye o dɔw ye hiji kɛ i ye bamu ci ye koyi nin ka b'u ye mɛ nin ka bɔ ye ni nin ka bɔ ye ne ni e ni min ala de bɛna kiri tigɛ ne de cɛ wa o tɛ bɛ saya de bɛ kiri tigɛ a cɛ bari i bɛ ka ban ko ne ye min fɔ a tɛ bɛn i ma i sigi i ka so كل نفس ذائقة الموت ni bɛɛ bɛ saya nɛgɛ ni dara la k'i ka bɔ k'i tɛna sa كل يوم هو أفسان don o don ala bɛ ko kura kɛ o kuma na k'a ɲɛfɔ dɔrɔn fini don cogo min man ka mɔgɔw bolo k'a falen n'o ma falen tileden kuwana ni tile don jiminɔgɔla b'u ye mɛ ala t'u i bɛ ka min kɛ mɛ ala t'i ye bari e b'i ka sun cɛ ka maa wɛrɛ ka sun cɛ o de don mɛ di dɔn musow bɛ tɛmɛ i la k'a sɔrɔ i bɛ sun na hali n'i kɛra mɛlɛkɛ ye i na ɲɛbɔ kelen fɛ ɔ n'o kɛra i sun wɛrɛ i ma musa la donc n bɛ nin fɔ ka gɛlɛya
silamɛw n'u denw u jadu yɛrɛ la an bɛ pays laki kɔnɔ maa minnu tɛ an ka diinɛ la olu ko tɛ olu ko tɛ mais e bɛ se ka wajibiya o dala dɛ n'i y'a wajibiya o dala i bɛ kɛ ko wɛrɛ ya donc i ka diinɛ kɛ olu m'i don silamɛya la mais i tɛ i ka silamɛya ye ni ala tun ko ko e ka wajibiya bɛɛ da la hali kuranɛ haya dɔ la ye ala y'o de fɔ mamadu ne y'i ci mais n b'i ci ka mɔgɔ n bɛ ci k'i ka mɔgɔw wajibiya o a ma fɔ o kuma na sisan ala kɛra nin fɔra a ma yɔrɔ caman na n b'a ci k'i ka kɛ mɔgɔw jagoyabaa ye a fɔ n'i y'a fɔ a tilara k'a fɔ ko foyi tɛ e ciladen ma fo laseli wa ma la rasul kira cila de kama ne hakili la ne don ɔ donc wajibiya tɛ yen k'i k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i y'a sɔrɔ ko jagosa don ala tun tɛ so fila jɔ wa hada in n'a mun ne k'i da ni sira ye fila ye n'a ka di ye min ta n'a y'i ja o a y'a mini ta kɛ n'o m'i ja i tɛ simali ta ala k'an kɛ sabiku na ala k'an kɛ ayamini mɔgɔw ala k'an kisi simali ma n'i y'a sɔrɔ ala de bɛ se ni e ye ala bɛ se ni e ye hadamaden la ni e ye n'i y'a sɔrɔ ko ala tun bɛna bɛɛ de kɛ alijinɛden ye walahi ala tun tɛ so fila jɔ dɛ mais ala ye so fila jɔ ka dɔ kɛ alijɛnna ka dɔ kɛ jahannama a ye alijinɛ jɔ ka tila k'a bolo ci k'a cɛya alijinɛ yɛrɛ tɛ kelen ye kelen don wa mais alijinɛ n'a si teri ye sa a ka ca min ka di ni alijinɛ bɛɛ n'a mago b'o la yɔrɔ in na i b'o dɔn wa ala k'an n'o ye o de ye janatul firdaus n'o kɛra an ni jiba yɛrɛ ti fama sallallahu alaihi wasallam an b'o segin o ye salamu alaikum an mago b'o la o janatul firdausi an bɛ min ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an ka jɔnya jira an na k'an n'o ye an mago b'o de la le sidratul muntahiya olu bɛ ko wɛrɛw bɛ yen mais an mago bɛ janatul mawa olu bɛɛ fɛ bɛrɛ mais an mago bɛ nin de la janatul firdausi n'i donna a kɔnɔ ko a tapi dɔw a sigilaw ko dɔw bɛ komi sankolo ni dugukolo cɛ sangaso dɔw jɔ fɔlɔ ibn abbas y'a lakali ko kɔnɔ dɔw bi pan i sigilen a kɔnɔ sogo nege bi k'i b'a miiri dɔrɔn k'o yɔrɔ bɛɛ o b'a sɔrɔ a kari-karila dɔrɔn k'a kɛ tisa buturu kɔnɔ k'a mɔ ka ala ka tabɔ sigi a kan k'a tabɔ da ka mɔrɔku mun ka n'a sigi a kasa dama a bi jɔ a b'i balo k'i kulɔ b'a tasa buturu a da yɛlɛla nege bɔra o tɛ yen alijinɛ kɔnɔ bilen an ka dumuni dun kojugu o tɛ yen ni ye nin dun n yɛrɛ nege bi bɔ mɔɔw la o tɛ yen hasidiya tɛ yen foyi tɛ yen fɛn min bɛ alijinɛ kɔnɔ kila salam i tɛ maalankolon ka maa kɔnɔ nin k'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ i bɛ fɛn maa kɔnɔ dɔrɔn kisi b'i kan kisi de bɛ kan hali ni bolo tɔrɔ la kisi b'i kan alijinɛ bɔn n'a fɔra i ka nin sɔrɔ dabara la k'a sɔrɔ i bɛ diɲɛ kɔnɔ ŋanamu mɔgɔ kɔrɔfɔ nanfigiya maa buruja maa lagosi tulonkɛ kan'i yɛrɛ nɛgɛ a tɛ sɔrɔ ten dɛ kuma na k'a fɔ aw ye ɲɛnɛ ka jɛnɛya waati sera damu ka jɛnɛya waati sera kumakan ɲini Allahu akbar nin bɛɛ de bɛ yen min jurumu bɛ sɛbɛn adamaden kan ka maa dɔ filɛ dɔrɔn muso dɔ filɛ e cɛ k'a kanu ni yɛrɛ ye i ye baara de sɔrɔ i bɛ jurumu sɔrɔ o la muso e yɛrɛ ye cogo de b'o kɛ dɛ e bɔra i ka so tuma min na est ce que e ni fini bɔra est ce que e ni hijabu ɲuman bɔra est ce que e bɛ denga filɛli min na cɛw la e kan k'o kɛ o de kama ala ko alijinɛ muso min bɛ don alijinɛ kɔnɔ ko minnu ɲɛden filɛli yɔrɔ ma jan ko minnu ma cɛ wɛrɛ filɛ n'u furu cɛw tɛ se
k'olu alijinɛ muso ninnu k'i b'olu ko alijinɛ hɔrɔnmuso k'i b'olu ɲɛdenw ye i komi lugulu min n'a b'a fara kɔnɔ n'a dagalen don ko k'u ɲɛw b'i yeleku ten. Baro. N'a fɔra k'an bɛ ka min kɛ ko nin de y'a mamutu ye alijinɛ de mamutu ye nin ye k'an bɛ ka nin de kɛ saya kɔfɛ dɛ nin de ko don i ɲɛnama tɛ taama ka don ye tɔɔrɔw muɲulen kɔ banajuguw kɛlen kɔ gɛrɛsɛgɛ gɛlɛyaw kɔfɛ lajarabiw kɔfɛ ni ala ye lajarabi o lajarabi da ala ka jɔn kan i n'a ka kan ni tɔɔrɔ min da i kan wa i n'a ka kan o tɔɔrɔw muɲulen kɔfɛ alijinɛ b'i ye ni lajarabiw kɔfɛ tɔɔrɔ o tumana alijinɛ b'i ye nafolo cɛw kɔfɛ alijinɛ b'i ye ka tasuma i la mobili ten ka taa jeni ten nin bɛɛ kɔfɛ alijinɛ b'i ye mɛ n'i ko k'i ti nin si kun e tɛ tɔɔrɔ kun i tɛ foyi kun i t'a to ala ma foyi mɛ kuma in kɔrɔ nin de ye o ye min jiginna alijinɛ kan i ye nkalon tigɛ i dɛsɛlen bɛ na i bolo bɔ alijinɛ nɔfɛ i n'a ka jan n'i bolo bɔ a nɔfɛ o y'a sɔrɔ i dɛsɛra n'i kɛra o cogo la i dumina alijinɛ na k'ale dumina na yɔrɔ ka jan alijinɛ i ka sun tasuma la kuma na k'a ɲɛfɔ silamɛya kɔnɔ sunkalo jɔlen filɛ nin ye fɛn minnu bɛ na kɛ sisan o de ye adamadenw k'u tasɔn a bɛɛ fɔlɔ anw ka diinɛmɔgɔw yɛrɛ de la sadi kuma in bɛ diinɛ de kan wa n'o tɛ diinɛ maa wɛrɛ ko tɛ kuma in min yɔrɔ la an ye an balima kerecɛnw fo an k'an fo kɛ cɛ tɛ wala jamana in dɔ y'a gɛsi o y'a gɛsi tɛ se mɔgɔ si cɛ tɛ wala an bɛ sigi ɲɔgɔnya la n'i y'a fɔra lɛkitɛri dɔrɔn f'a ka bɛɛ bonya ka bonya kɔnɔ an b'olu fɔ ani taabolo yɔrɔ mɔgɔw an ka foli b'u ye mɛ foli min ye m'u ye k'u fo anw ka waati de sera a n'an ka sigi ɲɔgɔnya n'an ka hinɛ mɛ silamɛya kɔnɔ nɔnɔ foli ko tɛ an n'olu cɛ bari o ta ye o foli ko jumɛn bɛ yen voilà donc hali kerecɛnya kɔnɔ n'olu ye an fo n'o tɛ dɛ an ka sigi ɲɔgɔnya an'an ka furu ɲɔgɔnya mɔgɔ min den bɛ yen kun kaban n'i m'o fo i kɛra fitiriwale de ye kerecɛnmuso furulen don an fɛ ne yɛrɛ ye furu min siri kerecɛnya la ka kerecɛnmuso furu siri k'a kɛ silamɛ cɛ ma ne y'o min kɛ ne tɛ se k'o hakɛ fɔ voilà donc an bɛ u fo o la u denw n'aw ma fɛn bɛɛ kɛ laïcité ɲa ala ka barika don ala k'an ka sigi ja o kumana nka n'u donna da in na o bɛ jan siga t'o la karamɔgɔ mɛ n b'a dɔn kɔni bɛɛ tɛ don da in nɔ hali ni ye tiɲɛ kɛra a bɛɛ tɛ jɔ a la awɔ an yɛrɛ mɔkɛ dɔw sara ye olu ma dɔn da in ne yɛrɛ mɔkɛ dɔw u ma don dɔw tun b'a fɔ an can n ye n ka kalanden dɔ bila ka taa n ka dugu la mɛ a taara yɛrɛ kɛ wajulikɛlaba ye an ka kɛnɛbaden kan an ka cɛkɔrɔbaw cɛ ma a ye wajuli kɛ ka se yɔrɔ dɔ la an ka cɛkɔrɔba dɔ wulila k'i jɔ a ko bɛɛ ni matuden bɛ bila ka na a ko bɔn hali n'i kɛra jinɛ ye i ye kuma min fɔ n'i y'a bɔ i da anw fɛ yan an b'i nɛ tigɛ f'i da kɔnɔ an t'a tigɛ ni muru ye koyi nka an m'a tigɛ ni fɛn min ye i n'o ka kan nin fɔlen sisan a ye wajuli dɛmɛ ni mɛ kuma min n'a seginna ka na a nana o y'a sɔrɔ tomati bɛ kɛ buwatini n'u y'an ka o tɛna u bɛ ka na ko mun kɛra ko ale bɔra so ko joli ma jɔ dɛ ko joli ma jɔ ko ayi a n'u bi joli kelen suru de ka na fari kɛ ka jɛli daminɛ ten n ko n ye nin faamu n ko a kɛra cogo di ye k'ale wajuli sigi koyi nka ti kɛ ten dɛ an ka maakɔrɔba ninnu fɛ awɔ nka ti kɛ ten ni ne tɛ aw si tɛ se ka wajuli kɛ awɔ olu ka saradajiw ni fɛnw kabi wula fɛ ne taara ne t'an gologolo olu kɛrɛfɛ bari ne faw ni mɔkɛw don an gulen don o la ni ne ye min fɔ u b'a fɔ e ye min fɔ bɛɛ n'o de ye tiɲɛ ye ni ne ye min fɔ u b'a fɔ bɛɛ ni ne ye tiɲɛ ye mɔgɔ ka kan don yen nɔ nka e ka t'i jɔ k'e bi olu fɔ k'u bɛɛ kafiriya kɛnɛ kan k'u faw ni fɛnw bɛɛ neni n'i y'o kɛ k'i b'u dɔn o ko kumana an bɛna fara i kan an bɛ wusuta dɔw wusu ala ka se ka ɲɛ i ma o kɛra ten ale ko kumana ni ci bi kɛ so kɛ ti taa bilen maa kan k'i kɔlɔsi o yɔrɔ de la o kumana silamɛw ka da la baara min natɔ filɛ n'o ye sunkalo ye a bɛ anw de kan a bɛ anw concerné bari anw dara a la anw ko ala ko ten anw ko kira ko ten bon anw de dara a la mais dɔw tɛ a la ni mun t'a la olu t'a la donc an tɛ maa wajibiya o la dɛ donc anw nama a b'anw concerné silamɛw k'u janto u yɛrɛ la nin waatiw la kuma in bɛ t'anw silamɛw de kan maa minnu bɛ kutubaw kɛ o ka ɲɔgɔn kɔlɔsi
ku silamɛ ɲɔgɔn ka hakɛ kɔlɔsi ala kira fɛn o fɛn fɔ hakɛ la darunen bolo o k'a kɔlɔsi mɔgɔ caman bɛ alikiyama don o ka gafe sɛbɛnlen tɛ mɛlɛkɛ bolo tugun dɛ o ka janɛmɛ kɔnɔ don bɛɛ sɛbɛnlen don a ka telefɔni kɔnɔ e bɛ kuma min fɔ mɔgɔ wɛrɛ gulo la i bɛ mɔgɔ wɛrɛ puruja k'a dɔgɔya k'e silamɛ ka mɔgɔ wɛrɛ lebu i silamɛ ɲɔgɔn i b'o min kɛ dɛ mɛlɛkɛ fɛn wɛrɛ tɛ a bɛ fɔ dɔrɔn a y'a ka ɲɛnamaya kɛ ni telefɔni min ye a ye ɲuman ni juguman min kɛ o kuma telefɔni segin a kan ne ka tubabu sera ka vɔgɔli kura kuma ala ka vɔgɔli kuma ye o hɛ o ma nɔgɔ ala ci wa wala tusaluna yawma izin an naimi jɔn bɛna ɲininka fɛn min na i bɛ min mɔ i da kɔ maa si tɛ yen ko dama samaya kuma dɔw la kuma dɔw bɛ fɔ n'i y'a mɛn f'i b'i yɛrɛ se ninnu ma i ka jamana diinɛ ɲɛmaaba u ti to yen sekuba u ti to yen alimuba u ti to yen turuturu o tɛ to yen faamaba peresida yɛrɛ o tɛ to yen o bɛ dɔgɔya minisiri bɛ dilangosi o dɔgɔya kiritigɛla tɛ to yen o bɛ dɔgɔya komisɛri tɛ to yen zanda meri ɲɛma ti to yen quartier kɔnɔ dugutigi tɛ to yen denmisɛnw yɛrɛ b'u labɛn dugutigi dɔw kɔta kama o kumana sisan i ka da la ka fɔlɔ ni jamana kɛra ten kaban o kumana sisan ala bolo birilen dɔ ni fitinɛ cɛ n'o tɛ foyi t'an ni fitinɛ cɛ kɛlɛ kɔ ala ka don mali la cɛ ala ka don mali la mali min tɔgɔ tun ye ko jatigi jamana mali min ye danbe jamana ye maliden min kun b'a yɛrɛ dɔ kunu o maliden ka kan k'a dɔn mali kura tɛ se ka jɔ f'a ka danbe ninnu sɔrɔ a yɛrɛ la n'a m'o sɔrɔ a yɛrɛ la n'i ye birifini kura min fili i yɛrɛ la bari mali den yɛrɛ de tun ye komi bala juruma n'i ye birifini biri i yɛrɛ la birifini min tɛ nɛgɛ birifini a jolo b'o sɔgɔ ka bɔ a b'i ye o e m'a ye sisan anw bɛ yɔrɔ min na réseau kan anw dɔnnen don maa bɛɛ ye maliden parce que malidenw dɔnnen don jumɛn ye ko jamana dɔw m'o bɛ ne wele k'a fɔ dɛ malidenw ka page awɔ i ye n'i yɛlɛla o ka se ko olu bɛ mɔgɔw dɔgɔya dɛ mɔgɔw ka faamu nɛni dɛ seko nin tɛ se ka kɛ anw fɛ yan ni ala caman dafɛ jamana dɔw bɛ nin fɔ ten. Ne ko seko mun y'a kɛ jamana yɛrɛ m'o bila nin na u b'a fɔ ten. An ye dafɛ jamana dɔw bɛ nin fɔ ne ma. Malidenw ka page n'i yɛlɛla o kan seko olu b'a ka maabaw u b'a ka faamuw kɛ cogo min n'i ye ɲɔgɔn fɛ i bɛ kungo sɔrɔ dɛ. Ne b'a fɔ n ko n bɛ ala deli ala k'u bɔ a la. Ala k'u bɔ a la ni maa o maa sara a cogo la alijinɛ t'i ye. Bon sunkalo in na ne ka ladilikan de nin ye k'a d'u ma. Donc an bɛna sujet sabanan la. O de ye feerekɛlaw ye. Commerçants u k'a kɛ ala kama u ka jamanatigiw dɛmɛ u ka baara la. Ne m'a fɔ u ka voter jamanatigiw yɛrɛ n'o tɛ o bɛ n ka sira la ne ko mɔgɔw ka voter carte électeur yɛrɛ ma deli ka don ne ka so ne t'o kalama n tɛ voter ɲɛdɔn ne t'o ɲɛdɔn kami ala ka la ma fɛn bila kɛsu kɔnɔ mais an sigi ma kan an bɛ voter zen dɛ hali n'an bɛ voter jinɛ kɔni. O bɛ ne ni ala cɛ saw bari ne bolo min na maaden dira n'a kuma sera ne b'o den jira o bari maa nɔrɔ ɲuman dɔw kɛ nin jamana kan mɛ mali kɔnɔ yan e tun tɛ ɲɛji bɔ la maa sigi in bɛ nin yan mɔgɔ tɛ k'a fɔ alihamudulilayi ne tɛna fɔ karisa nɔrɔ kɔni ka ɲi mɛ hakilima bari waa bɛ na bolo si o maa dɔw ma se wala n ka fɛn t'o la mɛ anw ka ala ko la maa min sɔnna an k'an ka ala ko kɛ an b'i fɛ ala ka fanga dɛmɛ o kuma na feerekɛlaw k'a lajɛ ala kama u ka jamana dɛmɛ jamanatigiw bɛ yɔrɔ min na sisan u k'o dɛmɛ u ka feerefɛnw nɔgɔya u kana n y'a ta ni piri b'a la u k'o to yen senegali ni yanjɛ ka gɛrɛ u k'o to yen kodowari ni yan ka gɛrɛ u k'o to yen min ka nɔgɔ dɔrɔn u k'u ka jamanadenw hinɛ minɛ n'o kɛra baara in ɲɛna an bɛ nin fana ɲini k'o kɛ sisi sabanan ye u k'u janto nin na mɔgɔw kana feerefɛnw gɛlɛya hali nafɛn min bɛ sugu la sunkalo in na sa u bɛ fɛn dɔ fara a kan a tɛ sɔrɔ a tɛ bɔ maaw bɛ sugu kɔnɔ o ye ŋanamu de ye da ye hali ti ngɔyɔ sɛnɛyɔrɔ don a bɛ ngɔyɔtalaw mako sa ka tila k'a sanbaw mako sa o ye mun mɔgɔ sugu ye nka o bɛɛ bɛ yen n'a ye tile fila sun a bɛ tile fila kɛ dumuni kan a bɛ feere jugu kɛ sugu la nka o bɛɛ kɔfɛ a ka kinini tobi bɛ k'o sigi barani jɔra a kɛrɛfɛ waati ma se a b'i kun biri anw ka hali sini ne ka bana in ma baw awɔ ne ka farigan in bɛ n sin a ko la k'o dun mɔgɔw yɛrɛ nkalon don
ibi ala sɔrɔ ye ba sɔrɔ o b'a sɔrɔ a bɛ feere jugu kɛ in na bon olu mɔgɔw de b'anw ka génération in fana yɔrɔ baara cɛyara o kuma na u ka nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye n'u ye nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye ala yɛrɛ bɛ na nɔgɔya k'u ye ala bɛ nɔgɔya k'u denw ye o salen kɔ sinon n'i y'i miiri a ma k'a fɔ i bɛ fɛn minnu kan k'a bɛɛ ɲini e bɛ n'a bɛɛ sɔrɔ nka i bɛ sa k'a bɛɛ to e m'a bɛɛ sɔrɔ i fana b'i sa i bolo fana ala jɛ donc i y'a sɔrɔ na i m'a sɔrɔ ne hakili la kɔni u ma jan ɲɔgɔn ni diɲɛ kɔni y'a sɔrɔ o ma diɲɛ sɔrɔ o a fila bɛ ɲɔgɔn nafɛ diɲɛ sɔrɔbaba dɔ min ye diɲɛ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka makan kɛ ka heji kɛ ka sagi ka na ka mɔbiliw san ka sɛgɛnso san ka vilaw jɔ ka kɛ hɛrɛ ye ka kɛ faamatigi ye ka laban mun ma suma mɔtu Allahu Akbar siga tɛ na abaharo ni tiɲɛ ni tiɲɛ c'est à dire k'a f'i ye dɔrɔn n'i ko i bɛ diɲɛ fɔ diɲɛ rege siga t'a la cɛ t'a kɛ foyi ye foyi tɛ siga t'a la o ye tiɲɛ karamɔgɔkɛ n'i y'i miiri na k'i to vérité kɔnɔ fa bɛ don i la o siga t'a la mais o yɛrɛ vérité o tɛ dɔw fa di a bɛ dɔw fa dɛ wallahi siga t'a la o ye tiɲɛ wallahi a bɛ dɔw fa o de kama n'i ka lahara fana diɲɛ i ma o sara quoi c'est à dire a kana tubabukaw sɔrɔ silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ minɛ jɔ dara ni k'u bɛ fɛn min fɔ dawolo mɛbuli ka tugu k'a kɔndɛlen don n'i ye ne dawolo in na safanta in nin kɔndɛlen don siga t'a la kumakan dɔw bɛ yen n'o bɔra kɔnɔ i ma o sara ni tiɲɛ juruma minnu bɛ yen n'a sɛbɛn ka di ala ka mɛlɛkɛw bolo o ye fɛn bɛɛ bɔ jɔn yɛrɛ la i b'i ban alabato min ma ani min bɛ bɔ i da kɔnɔ ani bɛ min ɲɛni i dusukun na mɛlɛkɛw o sɛbɛn ka di dɛ sɛbɛn ka di wa jɔn yɛrɛ sen ni bolo fana bɛ se k'o seereya lahara don o tuma na ni ɲininkali b'i fɛ alhamdulillah rabbil alamin shawma sibe banwa amadu sogonga ani malikiya tana mudugula farala sabuɲuma hali bi ani an ka belebele bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɔra sisan ka ladilikan baw caman di kɛrɛnkɛrɛn ma sunkalo min n'a bɛna bɔ sisan adamadenw ma silamɛw ma hali maa minnu n'olu tɛ silamɛw ye a bɔra ka ladilikan di bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ i bɔra sisan ka feerekɛko fɔ feerekɛko yalima commerçant minnu n'u bɛ ka minɛn ta ka na feere sunkaloba in na k'a da gɛlɛya n'u ye nɔgɔya kɛ minɛn na yalima baraji bɛ u ye ala yɔrɔ ka fara u ka tɔnɔ kan wa walima baraji tɛ u ye Allah hakibaru hali n'u m'a feere o baraji da bɛ se ka fɔ ni mɔgɔ bɛ ala kɔ kana ni se b'i yɛrɛ ye dɔ feere dɔ di ala kama miliyari k'a fɔ ale bi jama fara ɲɔgɔn kan ko ka mɔni dɔ tobi ka 4000 mɔni tobi k'o di jama ma e ye saraka bɔ o ya ale kun t'a to yen miliyari kɛ k'o kɛ bon ne b'a f'i ye dɔrɔn feerefɛntigiw de ala sɔrɔ yɔrɔ ye n'u b'a dɔn ani loyer so bɛ mɔgɔ minnu bolo e ka so bɛ location nin kalo in na dɔrɔn don i ka loyer ka so a telefɔni da i kulo la i k'u wele wali i bɛ farafɛ jamana kan i ka so dɔ bɛ loyer la weleli kɛ dɔrɔn allo ne ka loyer dɔ bon ne de y'i wele ne y'i ka sotigi ye vraiment nin lɛri in na nin sunkalo ye fo ka taa sa kana dɔrɔmɛ 1 sara n ye kalo 1 jɛ in n'a fɔ ala kama jɔn in mago bɛ alijinɛ firidawusi la jɔn in ala jɔn jumɛn mago bɛ nin na e fakɔrɔba dɔ tɛ yan e m'a fɔ o de y'i dɛmɛ yan e tɛ tugan fɛ yan a wele tile 2 in nɔ dɛ k'a wele dɔrɔn allo n ye 20 ci ma a ye sukaro san n'a y'a sɔrɔ a ye dɛbɛli o dɛbɛli kɛ a bɛɛ tiɲɛli o ye ni tiɲɛ dɛ e ka du dafɛla la e m'a fɔ e jugu ka ca wari dɔ t'e fɛ yan miliyɔn dama dama bɔ dɔrɔn wari caman t'i fɛ de miliyɔn dɔw bɔ dɔrɔn tɛrɛ bɛ k'i dogo ɲa non ka n'i dogo dɛ non ka n'i dogo n'i y'i dogo u bɛ wele i la don dɔ i n'a fɔ a y'i su na maa min tɛ gɛrɛ ɲɛnama la ka n'i dogo i ka mobili dagabana in da i ka n'o jɔ n'i bɛ sira ni garidiw b'i bolo dɔ bila i kɔ ka na o jɔ i ka R9 di a du mɔgɔ dɔw ma o ka t'u jɔ n'u jɔra dɔrɔn i ka a don paquet d'u ma a y'a ka sun tigɛ bɛɛ k'i ka sunkalo kɛ i ka baarada la patron bɛɛ bɛ ka giri e min ye gɛrɛfanda ninnu na sa nin sunkalo belebeleba in na sa na lasara waatiw la dɔrɔn R9 di baarakɛla bɛɛ ma baarakɛ patron dɔw bɛ k'u dogo de nka juru b'a kan na
Yeche. Baga dogo kuri ngono. Aya. Na ya temendo e fa be buni. Wallahi sigata la de. Ala ne fu du mo dro afo ko mi ke ka ku fara nyonga ki be nfu. Aya. Sungalo sera. Je. Ha? Note patron e be ka fe mi ndi ko ka di barakela no mo ni ka ko mi do we o be ku class na la o be ku ke. Ni to kala mo be ka fe mi di barakela ko ka di ka mo be ka class e. Be ka du sira la. Sira so. O be ka du. Ni ka barakela o te ka here o so. Wallahi tiga. Muna ire te ka ni jo. Aya. Bahru. Aketu Ni jo. Je. Ika kuru bai gona ni jo ika wel ko ka da mo ni sanbe. Aya. Sigata la. Ni famo fenna ni moro ko yi soro ala yo latige wallahi kana sira sigata la bahru wantu mo aha tay ka de maya sarada ha tay ka de do be no chola ta gere la patron ne mo mero wallahi patron ne ma be kan de be ngele aya no dimo ko aya afaye ko ni ala no ya ba ki ko lasta iki kan ma yenge iki kan ma yenge yani samere chen na voloti ni e mi nyola ibo la kan allah akbar ali right bahru be sigata na wala je wa ini ko ni sigata lindo mana hani majacher ni majacher sabare na sorina majacher de sigata la Allah sona mawsun do dajale je ika kori kuru bay bono aya kori kuru kolo boyra de bi fewa aya état de be boisson glawa aya état de gâteau glawa rewa aya ninde shimangla rewa beta so shimangla rewa chama na nyaro ma ugo patro nyalo lu reti sin sigata lo do asi shimangla rewa la do de la ka fara ke ka para chene ngumu ngama aya ko albi sedi aya Allah akbar seli ha aya o ko uyali ke je nega glaisiri nuna abo chugula abete tre sigata la ni frati siri balo bi ke o gele sigata la iga yo no njemo aha ha Yo, be chinjon chinjon. lu chemo aha ko ni frati siri bala ki be ke sigata la o kuma na men shitai be ben mo ko ye mun be siri fe mun be ala fe sigata la me ka dine rek se ka ke yoro aya o kuma na ebe mun ba so ki fati fasiki ni allah mu jalasatun bi ghayri darurat aya sigata la ita jemne ni chin kala ke ki sigi no nya ni darurata je ni e bara wala so bwala sigata la wala muso do ne ni nganda ko sheko mun na ba ko ni francia aya ko ne bara to ko ka gele de Aya. ko mun na ako me su me sigi ako me ne be mo ko bala do yoro la ma ko ba mun me bi blo me bi fe be ke o ti se ka nya blo ko be de ko to gulo ble ne be blo charrier tabalika nu ye blo mi ne de be ta tabalu ne tre ka blo ver nu fra nyonga kana asetu ka tu fra nyonga ka tu ako ne te balo be no sheko aya ako ne be nge chodi je nya dira la ko suki fati fasiki ni alamu jalasatun bi gairi darura aya je kana teni kila ki je no nye jambo asigi no nye la ta daga ala fi me ni darula bala ibo darula ta me bara wala dini aya ni ala o no ye dumo du yoro na sigata la bahru ino me ka o darula to ibe ka bara wala dini aya mo mi me chike furula be balo ni nyoyo yo balono o je be do be balo ni molwi sigata la molo be ke burui besabe alikama seri ka di chugo mi kadi me na foro senena aya a foro senele be do to bi ka du ka ke seri ka ke tui ka ke molo ta todo me be do bla iri mo ko kono ka ta yoro wala ze je ni o sera izini la uba yalama ka kuna yala ngala ka to da ko divin aya bahru ka bore ka duguli ro Abolu la. est ce que e furu ti no ya ay no to ah ni furu ti do na jadi be ro bara chi barajana sigata la silve ah Sigato ta la. furu ti ta ko de wala mi wo ke o ru ta Tado. wala kama islam ya fle na famuna ali te wuli ma no fe ay sigata la ni islam ya famuna te wuli mo no fe sigata la je me islam ya te ko hala ka nyongo ko ma aljina ni la gara ya ala ya wal tafina ko la ba beno ah falla wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun abana je utu sigi meka de la mini aya donc ko yi koran bi je kwa kanyo ko hala kanyo ko ma ka aljina ni aya ni ye ko inde ko yi sigata la wala donc de mina to ko fe ah ni yi nongo danye yari aljina che mi boli ki da Sigata ma la. bi bolo to ko do meta sigata la o bara ni ma de bi mo ke ka nyom da o le boli ko no te se be ga dali ko o peut-être ye tien bara ni ma ni manya ko ni manya mo fo sisa je ni patron bay be aya malati jori jori ben mo
minnu bɛ yen ni u bɛ mɔgɔw to sunkalo la ka gɛlɛya bɛɛ to mɔgɔw kan sunkalo mana tɛmɛ seliw mana surunya u bɛna ɲɔgɔn kɔ mali daminɛ sisan nin ye saga ba joli fa nin ye saga ba joli di o bɛ bi a ye saga ba joli di nin mɔ nin nana ko ye ale ye saga kɛmɛ di bon olu ko ninnu a y'olu to yen a ye mɔɔw sun don dibi la a ka mɔɔw sun na yanni ka seli la a faga mɔ kuma alabato kalo tɔ tɛ yan i filɛ nin minɔ nin i ye yɛrɛmɔrɔ joli di kɔni don dɛ siga t'a la nin ka bon kosɛbɛ u ka baaraw kɛcogo man ɲi kosɛbɛ siga t'a la baara ninnu kɛcogo man ɲi siga t'a la ni ko i ka ala sɔrɔ i b'i da ala de nɔfɛ mɛ n'i da mɔɔw nɔfɛ ni mɔɔw tɛ ala ko i bɛ tu ye ala man tɛ taa nin sira kan o ɲininkali wɛrɛ b'i bolo alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an suivi an ka page kan n'o ye Baniko TV ka taa se kibaru fɛn ma Toyifatulayi Media fo ka taa se Sɛkumaru officiel Masawu Ɲuman Media an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka abonnés ka ɲini mɔgɔw fo ko abonné nin media ninnu na n'a y'a abonné Sɛkumaru a ka wajibika dumanw ani ka taa se ka sogoka duman ma ani maliɲan tana kumakan dumanw ni ala sɔnna aw bɛna fayida caman sɔrɔ nin page ninnu sanfɛ o la ni ala sɔnna hali bi an ka belebele an bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi o kunna Sɛkumaru Baniko Amadu an bɛna ɲininkali min tɛnku i la an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi diɲɛ sofelen don kuma cayara diɲɛ dugukolo sanfɛ an ɲɛ b'a la bi kuma cayara dɔw ko irisiw bɛ kan dɔw ko européens bɛ kan o kunna Sɛkumaru an b'a fɛ i ka ladilikan dɔ di anw africains ala ye anw minnu sigiyɔrɔ kɛ Afrique yan nɔ o kunna an kan ka labɛn minnu kɛ ani an kan ka taasira minnu minɛ i ka o taasira ɲumanw fɔ an ɲɛna an mago bɛ o la. an donna sise wɛrɛ kɔnɔ ni ye sa o ye sunkalo kɔni nka a bɛɛ dama ka kan sa awɔ parce que sunkalo puci nin ko parce que n b'a dɔn parce que fɛn min bɛ yen ne yɛrɛ b'a dɔn sunkalo donnaw ani sundonnaw k'a daminɛ arabula ka na se Bamakɔ yan ni Vladimir Putin échoué la anw bɛ mɛn ala nɔgɔ la dɛ ni maa min tulo ma kuma in mɛn Baniko Amadu de y'a fɔ ni Putin échoué la anw bɛ mɛn la nɔgɔ la Putin tɛ échoué siga t'a la munna Putin donna Misiri dɔw ni Tchad cɛ o kɛra Putin donna silamɛ jamana dɔw ni Tchad cɛ n tɛ silamɛ jamana dɔw cira o Putin ma kuma u ye jo passé u ye jo dépassé u ye jo ban pewu siga t'a la dugu dɔ bɛ Iraki ko Mosul région dɔ Mosul misiri dɔ tun bɛ yen nabila Yunusa alayhi wa salam misiri in tɔgɔ dara Yunusa la a bɛ jida la est-ce que y'a faamu komi dɔnnibaaw bɛ komi u bɛɛ tɛ kelen kan o kuma na ko jɛgɛ ye Yunusa kunu k'a y'a fɔnɔ ka bila yɔrɔ min na min yakitini yiri dɔ falen n'a kunna lala bisa bɛ fi batini ye mais a bɛ kuranɛ kɔnɔ mais dɔw fana ye nin sɔsɔ dɔw ye nin sɔsɔ k'u bɛ yɔrɔ jumɛn u bɛ yɔrɔ jumɛn jɛgɛ y'a fɔnɔ a bɛ fɔ bili a y'a fɔnɔ k'a sɔrɔ wala k'a sɔrɔ a ye jalaki ko kɛ a banabaatɔ kun b'o fana siga t'a la wala mɛ n bɛ kuranɛ kɔnɔ suratul Saff mais dɔw ye nin sɔsɔ ko u ma kɛ wala bon ni mun ko ma kɛ bon anw ma baw ta mun mais an kɔni y'a dɔn a mana kɛ cogo o cogo Yunusa kɔni kun ye ala ka nabiɲuman dɔn Yunusa ko don misiri min tɔgɔ dara o la n'i ko k'a ma kɛ kaban mais misiri min tɔgɔ dara a la Mosul Iraki dugukolo kan l'américain ka banmu ye a misiri bombarder George Bush Tony Blair Colin Powell Anthony Wright n'u ka bɛnbɛn bɛɛ diɲɛ kama voilà dɔw y'o kɛ cɛ min ka jamana kan ni den min bangera n'a bɛ ekɔli la a bɛ sara ta komi Kadafi i ni ordonnance bɛ t'i jɔ hôpital la a bɛ di mu a bɛ tigɛ cogo min na a bɛ tigɛ ten vérité min bɛ san miliyɔn 40 ko usine wuli ka na a ka jamana la k'a juru don baarakɛla bɛɛ la miliyɔn 20 wali 25 o de kama Libye ye mugu ci a yɛrɛ la
sigatala wa an ka jamana filɛ ya Mali ninnu n'a ɲɔgɔnnaw n'o m'u kɔlɔsi ni bi ɲɛ min k'a yɛrɛ la an ka teli k'a k'an yɛrɛ la dɛ sigatala o tiɲɛ sigatala ni Ala ye ŋana d'i ma tiɲɛ ŋana dɛmɛ a ka ci la a voilà donc foyi tɛ Mali ma sisan donc u ka ŋanaw dɛmɛ u ka ci la sigatala o tiɲɛ voilà ne t'a fɔ karisa dɛmɛ a ka ci la dɛ mais ni Ala ye ŋana d'i ma a ye ŋana dɛmɛ a ka ci la tiɲɛ sigatala n'a bɔsir'i bolo i b'i bolo ɲimi fa kala e hakili la k'e a bɔsilen k'e de bɛna sigi suma la wa laji la mɔgɔw sigi bɛ ka suma in kɔnɔ o tɛ yen donc kana sɔn a ka bɔsi ni ŋana bɛ yen a ye ŋanaw dɛmɛ u ka ci la o de kama ne fara ɲɔgɔn bɛ k'a f'u ye Mali ne t'a labila danfɛn si jamana in t'a labila hali ni ye wo dɔ ye ko donna bɛna sɔrɔ wo in fɛ ni Ala sɔnna n'a a wo nɔrɔli bɔgɔ kɛnɛ sen bɛ ɲɛ saraka wali fɛn min na n b'a datugu ka sigi n ka so yan ne de ye ne ka baara ye o kuma Vladimir Poutine a bɛ fɛn min na Ala bɛna sebaya d'a ma wa anw kunna wolola n ye fɛn min fɔ mɔgɔw tɛ ko ninnu na dɔn ne y'a f'u ye depuis kuma jan ko puissance dɔ ka puissance ya bantɔ don sisan k'a bɛ na m'a fɔ ye wa anw ka Mali yɛrɛ bɛ na kɛ puissance dɔ ye a ma se Mali yɛrɛ ka ɲininkali kɛ bilen sa ko kɛlɛkɛminɛ bɛ sa mun kama i da b'o kuma o sa a b'o ɲininkali kɛ mun kama anw m'an sigi da an ma min ye don min sa o bɛ yan ta ye anw ma min ye o bɛ yan ta ye fɛn o fɛn b'a tɛmɛ kaba nɔgɔrɔ Mali ta nin kɛlɛ bɛ min e bɛ mun ɲininkali k'o la e bɛ mun enquête kɛ o la maa kan k'o saju wɛrɛ ɲini bilen wa bɛɛ b'a kalama anw na dilanbaa de bɛ ɲɔgɔn fɛ a ma ban donc mɔgɔw k'u da tɛmɛ o yɔrɔw kan u ka armée denmisɛnw jɔ k'u ka baaraw fɛn min ye Vladimir Poutine ka côté ale ye sebaga ye diɲɛ dugukolo kan ale ye sebaga ye mun kama bari Poutine ma sɔn ka Mali labila bon n bɛ kuma in fɔ diɲɛ k'a lamɛn dɛ maa o maa y'anw ka jamana in na kana jigin da i ka se kan Amérique n'a ka bonya a b'o la dɛ wa Faransi se t'a la maa o maa y'anw labila i bɛ jigin sa fo k'i sa wa Faransi yɛrɛ de t'i lafiya ne y'o de fɔ a ye k'a bɛ lafiya k'a de bɛ kami ka taa sa ne bɛ yan o jɔn bɛ nɔ don mais u ka sigi a kan dɛ a tɛ lafiya dɛ parce que n'an y'a to yen ale kɔni ka lafiya a bɛ ɲɛsin jamana in de ma Mali wa an tɛ lafiya mɔgɔ si ka n'i sigi o kan an badenw bɛ yen an bɛ dugawu k'u ye Ala ka kisi a tasumaw ma n'o tɛ Faransi tɛ lafiya ko in o bere bugura yɔrɔ ka jan maa bolo tɛ se k'a minɛ e tɛ se k'i da sago fɔ mais i tɛ se k'a minɛ tuguni est ce que i y'a faamu bari ale de y'a tasuma kundo ka taa ye jamana o jamana tugura ale kɔ ka anw gɛlɛ wali ka sanction d'an kan o jamana bɛɛ y'a yɛrɛ faga donc maa o maa bɔra Mali kɔ nin ko in na i kɛlɛlen do fa da Poutine tɛ échoué dɛ bari dugawu kɛra a ye wa dugawu minɛna n'o tɛ ko in ɲɛdɔn mɔgɔ bɛna fɔ o tuma na karamɔgɔ a bɛna dugawu kɛ Poutine ɲɛ cogo di e b'a ɲɛdɔn kɔrɛ b'a si dɔn tuma Ala de m'a to Poutine dara Ala de m'a to a bɛ fɔ ko musugu de Ala m'a to a bɛ fɔ de ko Russie la bon Ala de y'a to a bɛ fɔ ko Mali fana bon Ala kelen de y'a to a bɛ fɔ anw bɛ yan Poutine bɛ yen Mali bɛ yan Russie la bɛ yen o dugawu minɛni Ala fɛ o de ye kurufɛ yakun ye n'i tɛ ko kalama bari Malidenw hinɛ fana bɛ Ala rɔ est ce que b'a ɲɛdɔn ko in bɛ tan o tuma na mɔgɔ kana jɔrɔ n'o yɔrɔ ye yalima takuruna o takuruna b'u bolo k'a fiyɛ Russie ta takuruna o ɲagalen don ka tɛmɛ i ta kan donc kɛlɛ tɛ a la quoi u bɛ nin bɛɛ kɛ ka kule bɔ ka kini kɛ ka waasi kɛ k'u bolo gabaw bila ka tila k'a ɲini ji ɲamajɔlen don wa bin kɛra an ka maa o maa ka a bɛɛ bɛ na a ɲɛdɔn nin se a CPU na kiiritigɛw na OTAN kow na tɔw a n'a Nations kow kɔmako min don a gulo bɛɛ bɛna dɔn nin se saraka duman tɛ dɛsɛ ko la n bɛ tiɲɛ fɔ aw ye Poutine ni ko ye Poutine sɔrɔ a bɛ jouer ne ka ɲɛnamaya kan dɛ n bɛ nin fɔ su in na bɛɛ k'a lamɛn bari mun kama aw bɛ ka tulo kɛ ko in na de aw yɛrɛw bɛɛ yan dumuni ma tiɲɛ ne ma don dɔ o kɛra don dɔ o kɛra a fɔra ko Poutine ka campagne bombardé la a ma fɔ ten o fɔra don min na ne ye n tɛgɛ ko ka bɔ dumuni na kan sigi a kɛra n ko bɔn sisan an bɛɛ bɛ se dɔ ko in na n tɛ se ka foyi t'a la i y'a bɔ
fana me ko nunju bulola ala sa ko inda amin ijini yese bagay beti ya rasulu ka sama ke mana ka fuye ko puti ni medese o sama en galote aya fuye mamun me jena sa aw me ya ko afriki te sama yina yere la wala kadi ala o da no ka sama ka ku kirike ko ruta ci ni ma kele gele o nyebe ban wa man lawo ni me ka fo mu ve nda fo mu ve hakli mo ba do ka fuye afriki te sama yina yere la sama mu kuma o fe ali ku o bonya na apite fo ko wale juwa o me sana mi afriki ma ka wale ju da ku kandiga bari ka wale ju ne ya abokolo ne ya buja ma mu garade eni ala bi nyon fe wala do afriki mo go ta ka wale ju la mene be mi fuye me ka no go ka fu nyana irishi ese bagay ne de koti wa mali ese bagay wa afriki ese bagay tangi au baloni pe wa ko bana pew wa kanya ne da mata be ande o be balola mali ese ba wa afriki ese ba wa afriki ka dolo de wulila mashi se ka fa na sona balo sigata ho le mangare bi fa ga ko yi alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin ambe ala fo ka ala barakada shuno anu so jale bado shuno ala sido belebele kono do e banwa tv sido belebele mona anu so jale do shuna le ala sura kadaka ala ka kudwa ana lebe nyoma fe nana lebe nyoma fe kaba o kuna alhamdulillah rabbil alamin ame ala fuka ala barkada ka ala tanu una shomaru banwa amadu ale de kunna na shuno kana nuzo jake kana awla ti horoya ladili kami ma bolo ka nyashi awma sugol belebele ni natola flene do yanga duna baye ka bismillah ni oye okuna ode kuye ni ladili kan bawe okuna amina do laba amna ode shomaru ma akadu go ke jamana ye gelami na be jamana kono ala be sika belebele ta gelaya na ka bo jamana ka to yamna akadu go ke jamana na la sona amina odo labandi anga kudwa ma ama ko shomaru bismillah aywa malaba me fe ko fo o ye doron ka kla ka male de wona sure ni afriki de afriki ukana sege mina jamana yin to fo nya fo mission temede angoro do maxal aya ya fo maxal akona ka semo Syria ka ko dola amali cho adamela me kolora ya so ati se zongola sigatala wo srangali salimba fuyi aklimo ye srangali kwa ku fe faka ati sigatala billahi ne kuti kati ati sana ko mula tu sigatala ala yere de afriki da yala mali kama ni mo ma ku bi se data ibi samongo ya kono wa imo go be bunya mi ta so bo fo ye dro na ka mo wa mi ngulu be shebo amaru kana ka wele ka fa e ka ku shwa jigini ji ka shwa jigini ji ya ni shwa ka jaji ka akatara zaga jula ne ko di ala ye meleke o di wuli demisani nunu ye meleke o di kana sɔn ka bere ka se meleke ye bɛɛ ma dɛ n'o tɛ tiɲɛcogo bɛ juguya bolo kojugu o meleke kelenw bɛ munumunu na ka na mali ni worodugulan ba cɛ foyi t'a bali o de bɛ na kɛ fangaw bɛ na ba fu mali lamini jamanaw la fangaw bɛ na ba fu i dan bɛ fanga mun na k'o tɛ se ka ban olu bɛ na ba fu u yɛrɛ ma bali mamadu de y'a fɔ a y'a se k'a k'a jaabiw lajɛ n bɛ da ye ala ka tiɲɛ de اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالعدل هادي إلى صراط المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله. أفلوا جماعة أبي بلا جلفو كبلا جل مرحبا. ما هو من لو بكرة أنغام مجال نوسان في بنو تي في كرجلا ما عمل كسيو بلبلين كونشونا. kuna kasana media to bela jele ma to fi to fatula media kuna ambe anga abone bela jele fo so mo officiel so mo media ambe bela jele fo shuna ani mami me no fe ma dugulete o ma maye o de alhaji el sheikh amadou siribe banwa amadou shigonga ani malvia tana mudula farada sabunma kuna shuna ambe sabunma so amadou banwa amadou ne ala sona akalla day jmenye o de ka boka jema tubawiya doni min ala yo dama ka jema kibaruya kula o dama te islamiyya doni ala ye o min kalifa ala fana